Conseil des ministres ladala araba de ale ka lajɛ nka nin dɔgɔkun in ta kɛra bi alamisa ko ɲama tun bɛ Mamadu Sa jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ye baaraw olu hukumu kɔnɔna sa sɛbɛn minnu bɛ yen n'olu kan ka kɛ ɲɛbila sɛbɛnw ye sariyaw ye u y'olu dɔw ta min ye jɔyɔrɔ o dira maa kelen ma ministre ka baara kelen ni baara bolodalen u y'olu fana ɲɛfɔ ka kɛ ni jamana ministre min bɛ sa n'o bɛ an ka jamana sɔrɔko kunna ministre d'État Aluseni Sanu fala ye sɔnɔgɔya min bɛ kɛ sa yaasa jɔrɔw ka se ka na ni balo ye an ka jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko exonération ale sɛbɛn min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye exonération ko ɲɛfɔ sa n'a sigira sen kan juillet kalo tile 24 san 2018 san a yɛrɛ sa ka fɔ ko sɛbɛn in ko a yɛrɛ kunkan fɔlɔw olu tun bɔra min ye juin kalo tile 12 san 2027 a nana ye sa ka fɔ ko sɛbɛn in filɛ nin ye fala ye tiɲɛ don a bɛ fɔ maaw ɲɛna ko exonération dira aw ma aw ta ye jamana b'a aw dɛmɛ kana ni minɛnw ye douane ko ta na sira fɛ min ye sɛbɛn minnu misɛnnin minnu bɛ yen n'olu kan ka sara olu ta na sira fɛ sɔnɔgɔya ka kan aw ye sirabaw fana kɛ sa yaasa min ye exonération baara in bɛ se ka kɛ cogo min nka sɛbɛn in a nana ye ka fɔ ko majɛ b'a la han majɛ min b'a la tiɲɛ don gouvernement bɛ exonération d'e ma nka o kɔrɔ tɛ ko fɛn bɛɛ lajɛlen kan ka to e ye yɛlɛma min nana don sɛbɛn in na sa o ye k'a yira sa k'a fɔ fɛn fɛn kɔni bɛ yen n'o ye douanelakaw ka hakɛ misɛnninw y'a ko sen fɛ minɛn bɛ se ka don cogo min i n'a fɔ tɛmuru kow ka taa se minɛn tɔgɔ taliko ma ani minɛnw hakɛ ale ni u kɔnɔna ko n'u fɛnw bɛɛ lajɛlen ni exo minɛ kow man ka t'u ye dɛ faso ka hakɛ minnu y'olu ye i b'olu sara sariya in falenna nka n'ala sɔnna ma yaasa ka se ka kɛ sariyakisɛ ye a na taa CNT la olu n'a fɛsɛfɛsɛ Aluseni Sanu ale de kɔni ye sɛbɛn yira premier ministre président yɛrɛ ale nagakɔrɔ ministre n'o ye baro kɛlɛtigi ministre délégué ale y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ min sigilen kun an ka jamana kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ kɛlɛbolo wulili la lakanako la an ka jamana kɔnɔna na sa ko sariya in sigira sen kan n'o kalo tile 23 san 2004 san fala ye o tuma o y'a sɔrɔ sa wolomasiri tabaw olu b'u danna lakana jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ olu kan ka o kɛ ani basigi ni lafiya k'o sigi sen kan bibi in dunna an ka gun ka fala ye bɛɛ kɛra wolomasiri tabaa ye o la sa sariyakisɛ min filɛ nin ye ko fɔ yɛlɛma ka don a la koyi yɛlɛma min na don a la sa baara kɛcogo ɲuman o bɛ se ka sinsin cogo min na k'a kɛ sariya kura ye min ye baro kɛlɛtigi ye ale y'o ɲɛbila sariya o kɔkɔrɔma don bi conseil des ministres la ministre min bɛ ni ale fana ye ministre d'État ye n'ale ka ko olu bɛɛ lajɛlen bɛnnen don faso ka calatigɛ jɛkulu ministre min bɛ refondation jamana refondation kunna malikurako ministre fala ye ale fana taara ni ɲɛbila sariya ye ɲɛbila sariya min b'a to sa gouvernement yɛrɛ fana bɛ se ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka baaraw kɛ ka sariyaw ta k'olu lawaleya yanni CNT maaw kana ka bɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sabula a yira sa k'a fɔ ko min ye CNT sɔɔni olu ka wasabulo a bɛna na datugu n'a dun datugura jamana ale kan ka baaraw kɛ ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ maaw ka jɔyɔrɔ ko kan ka ɲɛnabɔ min ye maanifinw ye n'o ye fonctionnaires ye olu ka hakɛ ko kan ka ɲɛnabɔ o la sa octobre kalo yanni o session dayɛlɛ cɛ fala ye u kan ka na octobre kalo tile 7 tile 5 yanni o cɛ sa gouvernement yamaruya la sa a ka se ka baara dɔw kɛ cogoya min na yanni ninnu ka segin ka na nka baara minnu fɔlen don u dan dɔnnen don u tɛ se ka sariya bɛɛ lajɛlen ta i n'a fɔ ni wasabulo mɔgɔw ka jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ d'u ma o tɛ se ka kɛ ministre min bɛ an ka jamana cɛ sira yɛrɛbɔ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye ale conseil des ministres la donna sa k'a fɔ k'a tun bɛ taamana Lomekaw fɛ yen avril kalo tile 29 tɛmɛnen Mali ale gouvernement ani banque min sigilen don farafinna an ka tilebi yan fan fɛ olu y'u bolonɔ don sɛbɛn na sa sɛbɛn min na to courant k'a bɔ min ye kurubakaw fɛ yen k'a sansalama k'a di énergie Mali ma ale ka se ka na n'a ye an fɛ yan bɛnkan sɔrɔla ko ka juru dɔ don an na o juru o bɛ taa bɛn sa sefa wari miliyari 15 ma min ye juru in ye a bɛ taa min ye banque fɛ n'o ye BAD ye baara in bɛna to min ye énergie ye min ye kurubakaw fɛ yen ale bɛ se ka taa courant ta ye ka o sama ka na n'o ye fala ye o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka teliya sa o musaka sefa wari miliyari 15 BAD ale ko k'a b'o di Mali ma jɔrɔko ta na sira la sa ministre so min bɛ yen n'o bɛ sɔrɔ ministre so ale ka maa min bɛ yen n'o bɛ sɔrɔ yɛrɛ ministre so musaka wari ko kunna fala ye n'o ye DFM ye o yɛlɛmana ka kɛ maa ye maa min n'o tɔgɔ ye colonel major Ablaye Ibrahima Traoré ale de taara ka kɛ o ye Sanu ale ka ministre so kɔnɔna na ministre ka baara kɛlenw hukumu kɔnɔna na sa n'u ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na min ye premier ministre ye ale conseil des ministres la dɔnniya fala ye
ni sariya sɛbɛn min tali kɛ sa geribuya la an ka jamana kɔnɔ ani a waleyaw ko n'i y'a ta k'a jateminɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigira Mali jamana fɛ min bɛ bɛrɛ don geribuya la fala ye sɛbɛn in a b'a daminɛ san 2026 ka taa se san 2028 ma ko n'i y'a jateminɛ bi k'an bɛɛ kɛra geribu ye fala ye ko ni maa min tɛ se ka dɔɔni kɛ fɔlɔ ko bɛ taa geribu balan ta k'i jɔ sirada la k'a fɔ ko fi sabililayi premier ministre ka sɛbɛn na a ko waleya in bɛ ka taa sira min fɛ k'a wa ɲama ɲi yaasa ka se ka fɛɛrɛ sigi maa maa bɛ sa ko n'o kɔni bolo dɛsɛra fala ye maa minnu bɛ yen n'u ka kɛnɛ u ni na u sen fila ka kɛnɛ u bolo fila ka kɛnɛ olu bɛɛ lajɛlen olu kɛra delikɛlaw ye tiɲɛ don waati ka gɛlɛ min ye degun ye a barika ka bon kosɛbɛ nka denmisɛnninlakaw fana talen don ka kɛ nin ko in ye k'a kɛ wari ɲini sababu ye premier ministre ka bataki kɔnɔna na a ko yaasa ka se ka nin waleya in kɛlɛ ani ka se ka nɔgɔya don a baara la gouvernement ye maliden bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye fɛɛrɛ min sigira sa geribuya sigili la bɛrɛla an ka jamana kɔnɔ fala ye k'a bɛ tali kɛ malikura ɲɛtaa sira ka bɛn min ye san 2063 ma a n'a ɲɛnabɔ sɛbɛn min sigira sen ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o baara kan ka teliya san 2024 san 2033 ko o baara hukumu kɔnɔna na maanifin ka hakɛw ani maanifin kɔlɔsili denmisɛnninw ka hakɛ ni denmisɛnninw kɔlɔsili min ye degun tali ye ka ɲɛsin denmisɛnninlakaw ma ka se ka dɔ b'o la yiriwali o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na maaw ka geribuya bɔ u ka baara la k'a kɛ u ka baara kologiri ye k'u ba baara ma u bɛ se ka bɔ a la cogo min na denmisɛnninw fana gɛrɛ bɛ se ka kɛ olu la cogo min na ka se k'olu hakili la faamuya ani k'u la kɔlɔsili baaraw kɛ premier ministre ka sɛbɛn kɔnɔna fala ye a k'u ye fɛɛrɛ damadɔ sigi sen kan koyi fɛɛrɛ fɔlɔ ye mun ye sɔrɔ yaasa u ka se ka yakubaya maa maa bɛ yen bi ko o jɔlen don senkolo la a ka ɲini ka baara ɲini ka di olu ma u bɛ se k'u dahirimɛ sɔrɔ baara min na min ye du kɔnɔna na sa dutigiw k'olu jɔyɔrɔ sinsin du kɔnɔna na conseil des ministres a ye nin kuma fana fɔ ekɔliso minnu bɛ yen n'o ye morikalansow ye fala ye ko dɛmɛ ka ta ka ɲɛsin olu ma sabula denmisɛnnin ninnu kana kɛ dɔrɔn n taara morikala yɔrɔ n taara ka tila ka geribu palan fana ta ko k'o fɛɛrɛw sigi sen kan min ye baara in ye sa a bɛna tali kɛ ka ɲɛsin diinɛ ɲɛmaaw ma fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan kalanko ta nasira fɛ yala y'a ye n'o ye geribuya ye ale bɛ se ka kɛlɛ cogo min na u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara in kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔna na premier ministre ale ka sɛbɛn laɲini ye nin ye k'a kun fɔlɔ min sigira sen kan sa o bɛ daminɛ ɲinan san kɔnɔna na san 2026 ka taa bila san 2028 na ministre bɛ jamana sɔrɔ ko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko an fanfɛ bolo gouvernement n'olu bɛ jɛ ka musaka baara ɲɔgɔn fɛ yaasa u bɛ se ka juru sɔrɔ sɔnɔgɔya la cogo min na fala ye k'olu ka lajɛ duurunan o kɛra bamakɔ kɔnɔna na juin kalo tile 25 baabu in senfɛ sa jamanaw kɔni ye kimɛli kɛ sa ka jateminɛw kɛ o sera ka baara min kɛ décembre kalo san 2025 o y'a jira sa kimɛli senfɛ wa kande in kɔnɔna na sa musaka min bɛ don ko dɔ bɛ ka fara a kan a bɛ ka sinsin min ye jɛkuluw ye minnu mago bɛ se wari ma olu ka wari dɔ bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ ko n'i y'a ta k'a jateminɛ baara min kɛra san 2025 kɔnɔna na maa minnu kun y'u jigira yɔrɔ in kan ka se ka baara kɛ n'u ka musaka ye min ye kɛnyɛrɛye jagokɛlaw la ko o cayara kosɛbɛ maliyɛnw yɛrɛ ye dɔ sɔrɔ ko in na ko ye fala ye musaka min yɛrɛ bɛ yen bi n'i y'o ye ko anw ka juraw y'o sɔrɔ miliyari 9 964 kɛmɛ 782 ko an y'o sɔrɔ koyi min ye musaka min bɛ yen n'o kɛra tɔnɔkantɔnɔya ko sanfɛla fala ye miliyari 1,609 k'o sera ka sɔrɔ jɛkulu in k'a ka baara bɛnnen don min ma sa farafinna dɛmɛ bɛ se ka kɛ cogo min na ni musaka ye ka se ka baarakɛdaw ni kɛnyɛrɛye tigilamaw k'olu senkɔrɔma don don minisiri bɛ an ka jamana tɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale ko sa ko diɲɛ seleke naani tɔgɔla jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ seko ni dɔnko ni kalanko kunna n'a jabagalen don faransilakaw fɛ yen n'o ye UNESCO ye fala ye ko mali ale ye jɔyɔrɔ sɔrɔ o jɛkulu in kɔnɔna na jɔyɔrɔ sɔrɔ in bɛna ne ni nafa min ye Ablaye Diop y'i da don o la fɛɛrɛ minnu bɛna sigi sen an ka seko ni dɔnko n'an ka maanifinya taabolo an ka tabiya n'an ka adamadenya sinsinnen don fɛn minnu kan an yɛrɛ ka seko ani an ka dɔnko bɛ se ka don bɛ se ka dɔn cogo min na ani nɔgɔya bɛ se ka kɛ an ka jɛkulu ye ani jamanadenw ye min ye UNESCO kɔnɔna na ko a bɛna na o nafa ye mali ka nin jɔyɔrɔ ye Diop ka fɔ la k'a sɔrɔla jamanaden caman ka wulikajɔ ni cɛsiri fɛ ani an ka jamana ni jamana tɛ sira ɲɛnabɔ so minisiri so o ka baara kɛlen hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ kuran ni jiko kunna ale conseil des ministres ladɔnniya sa ko min ye ba Senegal ye o layiriwali jɛrɛ belebeleba 64 kɛra an ka jamana kɔnɔ jɛrɛ in senfɛ sa Mauritanienkaw ka minisiri tun bɛ yan Laginɛ ani Senegal jamana 4 ka taa fara OMVS yɛrɛ ɲɛmaaba kan baabu ye tali kɛ mun na sa min ye OMVS bolofara min fɛ yan n'o ye manantali ye ale kuranko bɛ se ka sigi ba la cogo min baara belebeleba min bɛ se ka sigi ba Senegal sanfɛ ka se ka tɔnɔbɔ i n'a fɔ ka kwaji ka bateau boli a kan
kana anw sanfɛ jamanaw la o baaraw fɔra degun minnu yera baaraw la ani yɔrɔ minnu bɛ bi n'o minɛn minnu b'u bolo n'u bɛ ka baara kɛ n'olu ye olu la kurakuralen ani olu falenni ko kumaw ani kuranko k'u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen na ba Senegali tɔnɔ bɔko ɲuman ko k'o sigi sen kan maa si kana jɔ i niyɔrɔla ko la minisiri bɛ jamana kɔnɔ jagoko kunnafala ye ale conseil ministre ladɔnniya sa ko jɛrɛ belebeleba 4 na AES jamanaw tɔgɔla ni kɛnyɛrɛye tigilamaw o kɛra Wagadugukaw olu fɛ yen baabu in kɛnɛ ka sa bɛn kɛra fɛn caman kan a fɔlɔ ye min ye sa u ka fɛɛrɛ sigi sen kan kuntilennaw ka kɛ kelen jagoko ta nasira fɛ ka bolodi ɲɔgɔnmaw sigi sen kan min ye sanni feere ani ka wulikajɔ kɛ ka taa i dayirimɛ ɲini min ye jamana saba in kɔnɔna ko ka o nɔgɔya u ye fɛɛrɛ fana sigi sen kan sa min bɛna to u bɛ to ka kuma ɲɔgɔn fɛ waati caman ka fɛɛrɛw sigi sen kan min ye AES jamanaw kɔnɔna jagoko ta nasira fɛ ale ni sanni feereko ta nasira fɛ u ye laɲini fana kɛ sa min ye fɛn ladege dilannaw ale ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔnsitigilaw kɛ AES jamanaw kɔnɔna u bɛ se ka kɔn cogo min na ɲɛmaaw y'a jira sa k'a fɔ ko kɛnyɛrɛye tigilamaw fana sen yera jɛrɛ in na o y'a to sa hakili jagabɔ barika bonyana ka tɛmɛ gouvernement yɛrɛ ta kan min ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ fana sa taa ni ka segin ko sirabaga ko k'u ye kuma kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan minisiri bɛ an ka jamana sigidaw kunna saniya ani yiriwali kuntalajan ale conseil des ministres ladɔnniya sa o sa fɛɛrɛ kɛnɛ min bɛ sigi an fɛ yan n'o ye dɔgɔkun 2 jɛrɛ ye n'an b'a fɔ ma ko 15 de l'environnement ale ta ko 27nan baara min kɛra Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ baara minnu sera ka kɛ o kɔnɔna na ale y'i da don o la yɛlɛmaba minnu ɲininen don bi waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ale ni waati yɛlɛma don minnu ɲɛnɛmayara a ye ji da nin bɛɛ lajɛlen sɛnɛ kan fɛɛrɛ kura minnu jigira jamanadenw fɛ ani lajɛ in hukumu kɔnɔna na maaw ye kuma minnu fɔ an'u ka laɲinibaw u y'u da don o la u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye wulikajɔ 100 u sera ka o kɛ Bamako ani Mali marabolo caman na yaasa wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na an ka sigidaw bɛ se ka lakana minisiri min bɛ yen ni ale bɛ jamana kɛnɛya ko kunna colonel major Assa Bajalo a ye conseil ministre ladɔnniya sa min ye bana ye n'o ye dengue ye ko kɔni tɛ ka bɔ a nɔ na fɛn tɛ ka fara a kan fɛn tɛ ka bɔ a la o la sa min ye bana in ye ko maaw kɔni k'u hakili to u yɛrɛ la jamanakuntigi ko ten ko min ye bana kunbɛn k'an k'o matarafa o ka fisa ni bana furakɛ ye yaasa jamanaden bɛɛ lajɛlen kɛnɛma bɛ se ka to cogo min na conseil des ministres Bamako Juin kalo tile 22 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali chevalier de l'ordre national